Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet vendredi 13 juin 2025, Amboraka, information téléman d'Osoro. Malion, ko anga surasu, ani bamachi wale mogo, ko karleme nyongana kidali mara fanfela la Malion, ko yoroka kala, ko Mali armée ko ka victoire ke, ama foko bravo à l'armée malienne. Malion, aywa, otemene ko fetukuni, ani information flana misro ko Jafrabe. Malion, ko beka ke Jafrabe, atise ka nyafo, nese gutungara ko menda e mentigiladi. Mena Jafara beka ka kirbe kere mena ira malende mbela jele kalame ka fo mali surasu nyana ay fereke aw kata Jafara be embargo de la bide mogo be ka bo fambe anye yoro mu isoro ay armée victoire mun ke kidali en fan fait amena kuma o victoire ka ko ma bama ci wale mogo ka mogo chama de fagara kidali marala anyo kuma soro bi ni mun kera do mina nyana ambe bo amba fo ko nyana na hamina ko mu yambo fo ama ini malien be fe nga armée malienne nga soutenu manga na galon de gade moi je soutiens l'armée malienne mais en tant que galon ngane ame aglata odi nyoma ni bana ma don afroate soro ni mumbe amba fo ame ambe malienne ambe solution soro la anga siki ga galon tike nyoma na galon tike nyoma nyi ame mbalika mene ambe boko kala ma ko soro tiena anga na sowma ambe armée soutenu ama ni be fe fana bela jele nga do do mali armée yi ambe don dronima amba fo munu me ka mali marabi ka mali on fara nyokon kam masi kelen se ka jamana jo clan don se ka jamana jo ne ya fo de ne segera kuma kani folla na kara ko do mina ne to kana ngafo mais bikeni anga fo ko alhamdulillah ko mali armée victoire kenike kidali marala ko ba machi wale mo ko mo chama fagara ne re image ne ni sonjara vraiment ne ba fo alaka baraka do mali surasula munu be kelege worola de ko tasimi ngoita maden te do asimi de be do anga surasi munu marfa be munu bolu nube kataka keleke en somoko de do en koro de do en dogonu de do comme mbu démoraliser angono fo mais mu e tien fana ango fana fo un point d'être si ça abe boni kata Jafara be ka worola mali anye information mi soro Jafara be a commanda mentigila de amena jeka ira wala anga jeka la je nyoko fe ngukonna ma tise kasi padala ni sera mu de bichi ila madoma tugu fafe de be na be Jafara be laminina ya tugu be lawli amo fo ko wali mondo mali kenke do belejeli mali kono fo mali koka avec le balade voilà donc ni ambal match de Jafara be kadidu abora akumana Jafara be problème ka akoko Jafara be bilama kaka juguni jahanama tasmay anga janga kuma to lame masido ina fanyana ko ni o barmake Amadou Salamanda Jafara be kadu ka wele daleke kanyeshi awma junu de kudu anga famo anya don ka fo ka be barala wa anya do fana ko komi mbabulu ko dinite kadaga ete sera do chusila ka fo ko ni mo juyi funa bora do na kamar fata ga nyishima o yi kele mi kele no wonte anyudo ngabi ambe bo ka wule mo dadeke kanyeshi awma Jafara be tola Jafara be ko tola bi amina do akol kelen kono bi Jafara be atatugulendo mo jomu fe atatugulendo ko kono mo di fe matidu matebo fentebo deba don dugu sigi mesi chugumina dugu bisela tata chugumina ni fentido fantibo obina talaba mina ambere dilimbu don amma foko ala kan kisu toroma o kuma tola di amu ko ambe bo ka dimenyi ni ofa mo fe dime mona soro chugu la amba ni ofe ya sa Jafara be akasega bo ningelen konnana akera di saw abe autorisation de di Jafara be ko mo wasega ta kata nyafolu ke kam kuma nyogon ke ya sa population ko ni ale senga sega boni kuina umu buga dumfenu ga dunta minuna nuka polo minuna wasega so walma ni famo ya don ka fo ulubi sega nyana bo chugo berela ya sa dugu ya akasega lafia ambargo akasega wuli ka bo Jafara ka tuga mina okoyo wasega ka so fe ambulo Jafara be tatugule ani bichani ya jetemene ngukonna ma jisega sei badala ni sera mugu de bichi ila madoma tugu fafe de be na be Jafara be laminina
ya dugu bɛ lawuli o ma d'aw ma misi minnu bɛ yen bi n'u bɛ kungo kɔnɔ a misiw bɛ ka minɛ ka taa o fana dɔrɔn tɛ kunun dɔrɔn an kɔrɔ yan u taara mɔgɔw sɔrɔ mɔbiliw jɔlen don yɔrɔ minnu na mɔbiliw a ka ca dɔɔni u taara ka taa tasuma don dugudenw ka mɔbili bɛɛ la o fana bɛ ka juguman yɔrɔ ye kunun sura u tila ka taa tuguni Jafara bɛ an kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ka taa mɔgɔ 11 minɛ ka taa n'o fana ye wa an ka tobilikɛ lɔgɔ fɛn o fɛn de bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ Jafara bɛ bako bolo ninnu fɛ ni maa tɛ se ka se wa u ye tasuma don a bɛɛ la ne bɔra ka nin kuma kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn fɔ aw ye n'a y'a jateminɛ a bɛna ye k'a fɔ ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dugu ka se ka kɔngɔ dugu ka se ka degun dugu ka se ka ɲani o dun o de anw ka laɲini ye ka d'a kan anw y'a dɔn anw ye population de ye an da tɛ ko la an sen tɛ ko la an ma se maa ma an ma maa nani an ma maa bugɔ anw bɛ baara de kɛ anw ma si ci la yaasa ka se ka balo n'a fɔra sungo ko dugu ma jɛ daga nana sigi anw da la k'an tɛ bɔ an ka taa ka taa u dayirimɛ ɲini a b'a dɔn k'a fɔ k'a gɛlɛyara o la an bɛ faamaw wele an b'aw wele su an b'aw wele tile wa an bɛ personne de bonne volonté an bɛ aw fana wele a bɛ se ka se Jafara bɛ cogoya minnu na a bɛ se ka opportunité di Jafara ko ma cogoya minnu na a bɛ se ka na ni ɲɛnabɔliw ye cogoya minnu na pour que dugu in a ka se ka sigi a ɲɔkɔrɔ la o tɛ dɔwɛrɛ ye maaw ka se ka bɔ ka t'u ka sugujɔw la maaw ka se ka bɔ ka taa kungo kɔnɔ ka taa sɛnɛ kɛ maaw ka se ka bɔ ka taa ka t'u ka ko ka t'olu ɲɛɲini o la an ye kan bɛ bɔ bi ka nin crédit kɛlen de lase maliyɛn fan 14 bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan faamaw fantan Jafarabɔkaw yɛrɛ nin wele ye nin aw ta ye a ye wele aw ka jɔ a bɛ se ka fɛn o fɛn de kɛ ka d'a kan nin ye dugu ko de ye dugu fɛn mana sɔrɔ a y'an bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka wuli ko kɔnɔkulu bɛɛ ani gɛlɛya kɔnɔna na yaasa dugu in bɛ lahara min kɔnɔ a ka se ka lafiya a ka se ka bɔ nin kɔnɔ an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ nin la nin de kun ye wele kan ye k'a lase aw ma aw balimakɛ Amadu Saramata ne ye Jafara bɛ kan ye n y'a fɔ k'a wale ɲɔgɔn donc malien bɛɛ lajɛlen kuma in mɛn sisan dɛ en même temps Bamacɛ wale mɔgɔw bɛ ka taga an ka yɔrɔ caman saccagé an ka sanubɔ yɔrɔw bɛ ka t'olu de attaquer bi u taara u ye chinois dɔw faga u taara ka chinois dɔw da k'u kan tigɛ di a b'a hakɛ to quoi o kɛra walayi wala u ye fagali kɛ mɔgɔ majugu ye fagali kɛ u ye attaque kɛ Mali fan bɛɛ bi quoi mais Mali armée ye victoire kɛ kɛ Kidali fan fɛ yɔrɔ kɛ na Mali armée an ye image fɔlɔ minnu ye a bɛna fɔ Mali armée ye sebaya sɔrɔ an ka dɔw bɛ armée malienne ye u ye attaque planifié Mali fan bɛɛ maa ninnu bɛ ka Mali fan bɛɛ de attaquer bi ne yɛrɛ image dɔw ye u talen bɛ an ka citerne dɔw jeni u bɛ ka tasuma wuli mobili dɔw la vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka na ni sababu ye mun b'a to Mali bɛ bila tranquillité kɔnɔ ne ka nin ka laɲini o de an ye nin information de sɔrɔ bi an b'a fɔ an na an ma ɲini maliyɛnw fɛ aw kana fɔ Kasimi Goyita commandant ka tɛ armée soutenir dɛ a y'a ka armée soutenir armée tɛ Asimi Goyita ta armée y'an bɛɛ de ta ye n bɛ sigi kuma nin kan Musa Tarawele kun tɛ fanga la a ma taa bi yan armée ma to yen o tɛ yen bi yan Musa Tarawele taara armée tora yen Alpha Omar Konare bɔra président la armée bi IBK taara Ala ka hinɛ la armée bi Musa Tarawele taara Ala ka hinɛ la armée bi Modibo Keita taara Ala ka hinɛ la armée bi ATT taara Ala ka hinɛ la armée bi Asimi Goyita fana bɛ taa don dɔ la ni armée kelen bɛ to yen maa ɲini maliyɛnw fɛ armée y'anw de ta ye l'armée c'est pour nous tous soutenons notre armée an b'o dɔrɔn de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de kun don hakɛto b'a la a k'an bɛn Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn ciao ciao